Alifa production jabarani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na bi tɛnɛ mai kalo tile 6 san 2024 aw bisimila ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kɔlɔlɔ ani gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ an filɛ ni wagati min na an ka jamana jɛkulu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ ale ma ko Confédération syndicale des travailleurs ani jɛkulu dɔ fana bɛ n'a bɛ fɔ Confédération malienne du travail ani jɛkulu sabanan min bɛ wele ko Centrale démocratique des travailleurs du Mali. O ye sigikafɔ boloda sigikafɔ min b'a jira k'a fɔ nin tɔnba saba in bɛna jɛ ka jɛkulu belebeleba boloda jɛkulu min bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko fɔ ale ni bɛn ni keleya ko fɔ an ka jamana na. Fɛn min ye kunnafoni dilaw ka donba ye n'a bɛ fɔ o ma ko Journée mondiale de la liberté de la presse ni o kun bɛnna mai kalo tile 3 san 2024 ma. O hukumu kɔnɔna na fɛn min ye kunnafoni dilaw ka kunnafoni dila bulon ma ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ye ale bɔra ka kuma ani ka foli kɛrɛnkɛrɛn di an ka jamana ma ɲɛma ma ani a y'a yira fɛnɛ degun min bɛ an ka kunnafoni dina maaw kan Mali kɔnɔna na yan. An b'an sɛnsɛn ka se Burukina fɛn min ye Burukina dugu dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko Wagadugu. Mai kalo tile 5 san 2024 fɛn min ye Burukina fintigilakaw olu ye dankari banbagaci wale maa caman na ani a yirala k'a fɔ ko banbagaci wale maaw ka bolimafɛn n'an b'a fɔ olu ma moto ani u ka maramafɛn minnu n'an b'a fɔ olu ma ko les matériels d'armée olu minɛna Burukina fintigilakaw fɛ. O kɛra sababu ye Burukina ministre min ɲɛsinnen don fanga ko ɲɛnabɔli ma a bɔra ka foli kɛrɛnkɛrɛn ta ka ɲɛsin Burukina fintigilakaw ma. Anw ka CNT jɛkulu olu wulila ka tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min b'a jira fɛn min ye anw ka jamana ale ni Laginɛ jamana olu ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ bɛn ani keleya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na cogo min na. An bɛ to an fɛ yan nɔ Bamakɔ fɛn min ye Mahamane Baba Touré ye ni ale ye station Total ma baarakɛla dɔ ye ale tora ani na ka sabu kɛ siraba kasara dɔ ye kasara ninnu waliyara Pont des Martyrs kɛrɛfɛ ni an b'a fɔ o ma ko Premier Pont an b'a fɔ Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya an bɛ tasi bila belebeleba ta ka ɲɛsin station Total maaw ma. Ni de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na an b'an ka dibila baarakɛla fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ.